An lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an b'aw fo danti foli min na k'a fɔ ɲɛna ko nin y'aw ka micro trottoir mandi daminɛtɔ ye micro trottoir min n'ale bɛ an ka sotaramatigiw ani an ka butigitigiw suguba kɔnɔna na yan nɔ k'u bɛna taa grève la a bɛ daminɛ sini a sababuya ye jumɛn ye ko péage ko don donc an bɛna don ka se k'an ka sotaramatigiw yɛrɛ u ka syndicat k'u ɲininka u ka se k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ fɔ an ɲɛna aw ni anw an bɛ se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la cogoya min na. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Dramani Kone. Dramani Kone. Ok basi tɛ an y'a mɛn ko mercredi k'aw bɛna taa grève la aw bɛ ka taa grève yɛrɛ la kun jumɛn na? Syndicat secrétaire général an sa grève la grève tɛ dɛ c'est uniquement un heure de travail kun foyi t'a la ko ni mɔgɔninfin ni waati min na ni i degunna i bɛ baara jɔ o ni grève tɛ kelen nous sommes pas en grève voilà c'est uniquement un heure de travail et non une grève. Donc i bɛ se ka laɲini dɔ fɔ an ɲɛna pour que a bɛ se ka ban cogoya min na un heure de travail a bɛ se ka ban cogoya min na. Anw ka heure de travail c'est uniquement la journée de mercredi arabadon de ye n ka heure de travail c'est l'ensemble du territoire de la République du Mali tous les véhicules de transport des transports sans exception mobili misɛnnin ka mobili ba kan bɛɛ bɛ jɔ jɔ kun min b'an na o ye péage ko ye péage jamana in kɔnɔ sira a tun tɛ yen fɔlɔ mais sisan a bɛ yen depuis dans les années a bɛ san caman a bɛ sira kan anw de jɛnna n'a ye an bɛ péage an b'a sara mobili ba mobili misɛnnin dontan mobili personnel bɛɛ b'a ta an sɔnna o ma mais d'un seul coup a yirala ka dɔ fara a kan i taatɔ b'a ta i dantɔ b'a ta i taatɔ b'a ta i segintɔ b'a ta o ka bon an ma o ko degun an kan donc an y'a ɲini ministre fɛ tiɲɛ na o ni waati ma nɔgɔn bɛɛ b'a kalama dans ce pays là comme min danni Covid-19 ye min kɛ mɔgɔw la a b'a dɔn an ka frontière tɛ min datugun tɛ Bamako Conakry sira tɛ yen Bamako Côte d'Ivoire sira tɛ yen Dakar sira tɛ yen Mauritanie sira tɛ yen donc tout tourne sur le territoire de la République du Mali o degun ma an kan à longueur de journée baara dan ye waati dɔrɔn de ye n'o tuma i bɛ mobili jɔ client tɛ yen fɛn bɛ gɛlɛyara hali an ka pièce rechange a tɛ sɔrɔ sisan i bɛ commande kɛ a tɛ sɔrɔ a tɛna mun na parce que jamana yɔrɔ bɛ datugu don donc o la n'an b'o gɛlɛya kɔnɔ insécurité bɛ anw kan degun bɛ anw kan d'un seul coup ko péage ka taa mɔgɔw sigi péage la péage la ko fɔ an taatɔ k'a sara an segintɔ k'a sara o degun de y'an bɔ donc an ko n'a ma ɲɛ kɔ matériel min b'an bolo État ka matériel tɛ c'est privé nous ne sommes pas dans les véhicules de l'État nous sommes dans nos propres matériels donc n'an b'an yɛrɛ ka mobili de kɔnɔ an de b'a sara an de tɔɔrɔlen don an fana y'a jira k'a fɔ le 17 an bɛ baara jɔ o kɔnɔna na commerçant fana y'a ɲini k'a fɔ tiɲɛ na ko n'an bɛɛ de kelen parce que péage nin na commerçant ka donni b'a kɔnɔ commerçant ka minɛnw b'a kɔnɔ donc ni degun bɛ transport kan a bolo fana kan donc eux aussi seront solidaires n'an ko min k'olu fana bɛ yen donc o fana kanu kan u bɛ sugu bɛɛ jɔ u bɛ baara u fana bɛ sugu bɛɛ jɔ feere tɛ yen donc c'est comme ça c'est fini voilà. Merci kuma ɲana. An tile ne fa. M'an tile. I tɔgɔ ni jamu? Dirisa Kamara. Dirisa Kamara ok. Transport Jikɔrɔni place la. Ok an y'a mɛn ko aw ka mɔgɔ bɛ ka taa grève la mercredi donc grève yɛrɛ a kun ye jumɛn ye? Bon grève tɛ arrêt de travail de don k'a yira k'a fɔ vraiment ko minnu bɛ ka k'an na an tɔɔrɔlen don quoi pour que dɔw fana ka bɔ a kalama k'a fɔ an tɔɔrɔlen don quoi ne yɛrɛ bolo gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan avec tous ces difficultés là est-ce que c'est le moment k'a fɔ k'i bɛ dɔ wɛrɛ fara fɛnw taabolo kan an filɛ yɔrɔnin min na sisan n'a fɔra i ka péage sara chaque voyage c'est-à-dire a ko ka ca quoi vraiment an kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya de don jamana kɔnɔ mais a gɛlɛya ninnu vraiment u k'a ɲini u ka dɔɔnin bɔ a la pour que bɛɛ ka lafiya quoi transition kan ka baara ɲɛnamaw kɛ k'a sɔrɔ ninnu si tɛ après maintenant baara ninnu bɛ se ka don kɔnɔna na mais c'est pas le moment vraiment an bɛ péage c'est-à-dire péage yɛrɛ dɔrɔn tɛ an bɛ papier min ta jamana kɔnɔ san kɔnɔ yɛrɛ c'est plus de 200 000 francs 300 000 francs par an olu si tɛ jate minɛ mais c'est vrai péage a b'an bɛ arranger parce que goudron ko de don mais ni wagati ka gɛlɛn fana u k'a lajɛ wagati ka tɛmɛ n'a tɛmɛna alhamdulilayi n'an kan ka min kɛ an b'o kɛ o kɔfɛ mais c'est pas le moment voilà hakɛto bɛ na salam kuma ɲɛna merci.
Mantle. I tɔgɔ ni jamu? Moi, c'est M. Amadou Salif Diallo, secrétaire général adjoint comité Djigoroni Para. Ok, donc an y'a mɛn k'aw bɛ ka taa gɛrɛfu la, donc a kun ye jumɛn fana ye? An ta kun ye péage ko ye quoi. Fɛn wɛrɛw b'a jukɔrɔ quoi, mais péage ko b'a la. Dɔwɛrɛw bɛ yen minnu fana ka jugu ni péage ye koyi. Mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la quoi, an ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ. An bɛɛ ye maliyɛn ye. An transporteur n'an chauffeur anw sɛgɛnnen don Mali kɔnɔ dɛ. Ni commerçant parce que n'i ko transport, i ko commerce. An sɛgɛnnen don dɛ. Mais mɔgɔ si m'anw kumakan mɛn. Couche bɛɛ ye grève kɛ. Depuis régime tɛmɛlenw na fo kana bila sisan na. Depuis ATT ka grève ba in bɔra la, mɔgɔ si m'anw kumakan mɛn. An transporteur kumakan mɛn. An chauffeur kumakan mɛn grève ko la. Ni transition min nalen filɛ nin ye, anw yɛrɛ bɛ ni transition in yɛrɛ soutenir na parce que an ko bɛɛ k'i bolo da dusu kan. Ka jamana jɔ de don, ninnu nalen don ka réforme kɛ, ka fɛnw bɛɛ sigi kala kelen kan. Bon, an ma o juguya dɛ. Wa an t'u contre la. Mais tiɲɛ yɛrɛ la ni gɛlɛya tɛ fila ye, sɛgɛn tɛ fila ye, chauffeur kan, droit foyi t'anw ye kɔnɔ. Ki olu sigilen bɛ clim kɔrɔ koyi. An dun b'an ka mɔbiliw de kɔnɔ chaleur la. U k'a lajɛ koyi. An bɛ min f'u ye, u ka tɛmɛ anw kan. Jamana jɔ de don. Ni wari ko don u k'a ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ. Anw bɛ taxe min sara c'est trop ye. Komi n collègue bɔra k'a fɔ sisan. N'i ye an ka couche yɛrɛ lajɛ dɛ, transport yɛrɛ la ka taxi 3000 taxi ta, ka 4000 sotarama ta, ka 5000 bennes ta, ainsi de suite. Fo remorque. Nin bɛɛ bɛ vignette min ta, vignette bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Il y a 88 000 au bas là. 116 000 au B, 260 000 au B, remorque nous jusqu'à 290 000. Mais c'est trop. Assurance ou bola, visite technique ou bola, stationnement carte, stationnement ou bola. Hein? Donc on est malien de quoi? On est mis fouillé. Allah est jamana kalfa doula bi ou kala dje. Ministre mi fleni. Vraiment akala dje quoi. Ante fega kele wore boloda meni areude. Nat se ka bara inke akaboy. Aka wala seme minu mi se ka ke ka nimisi wasa. Gouvernement ko luta ku blanc kuna quoi. Ministre ate école ko koy. Diplôme ko te koy. Ibe nommé de. Na soro elido. Ambe kele min boloda. O be juguyani ne. Ceux qui sont élus là, oluba don ayemiyo, en population ayemiyo, en transporteur ayemiyo, les élus. Président be élu, maire be élu, député be élu, oluba don ayemiyo. An de ba fara ɲɔgɔn kan ka aw ka baaraw kɛ ka tila ka taa kala ta aw ye. Ni e ko k'e b'aw ni degun dango kan t'i fɛ dun. Bon ni min ye dɔrɔn an bɛna ni voyage ko in na an t'a ta ka taa an t'a ta ka segin 24 heures an b'o de kɔ 24 heures je dis bien 24 heures a banna ala sago aw sago ala ka jamana ɲɛmajɔ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'a to u ka kumakan in mɛn bɛɛ kana sɛgɛn a ko la hakɛto b'a la salamu. Baasi foyi tɛ. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Baba Marasuba. Baba Marasuba. Ok, basi tɛ an ka bi micro an y'a mɛn ko sotaramatigiw bɛ ka taa grève la ani transporteurs. Donc ka sababuya kɛ gɛlɛya ye, péage ko gɛlɛya ye. E hakilina ye jumɛn y'a ko la? Voilà, i ka kan ka dɔ bɔ péage sɔngɔ la ani ka kan ka dɔ bɔ dédouanement sɔngɔ la ani ka kan ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye. Gɛlɛya bɛ yen. Coronavirus bɛ mɔgɔw kan. N'a fɔra fana ko dɔ farala fɛn feere kan. A bɛ gɛlɛya lase mɔgɔw ma. Voilà, i b'a fɛ nɔgɔya bɛ na alors que mɔgɔw bɛ se ka lafiya ɲami. O de bɛ ne de taa ye quoi. Ok, o de tun don. Kuma ɲɛna. An tile ne fa. N b'a ni tile. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Kone Mamuru. Kone Mamuru. Ok, basi tɛ an y'a mɛn ko sotaramatigiw bɛ taa grève la, a bɛna taa grève la sinikɛnɛ. Transporteur olu ta bɛ daminɛ sini. Donc e hakilina ye jumɛn ye k'u ka grève kun yɛrɛ ye péage ko ye? E hakilina ye jumɛn ye a ko la? Bon, ne ka hakilina ye min ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi vraiment grève ko ninnu tɛ arrangé parce que an ka jamana bɛ dingɛ kɔnɔ. Donc u k'a lajɛ u ni gouvernement u ka sigi ka fɔ kɛ péage ko fɛɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. En même temps commerçant ni sotaramatigiw fana ka jateminɛ sunkalo nata in na gɛlɛya wɛrɛ kana na wuli jamana kɔnɔ min bɛ mɔgɔw bila fitinɛ kɔnɔna la o fana k'a lajɛ surtout commerçant komi an bɛna don sunkalo la u bɛna fɛn caman fara fɛnw prix kan vraiment gouvernement ka a jateminɛ ala yɛrɛ kama péage ko o ni u bɛ minɛn minnu ladon o dédouanement ko a ka nɔgɔya pour que an bɛ se ka sunkalo kɛ lafiya ni hɛrɛ la o de kɔni ye ne ka hakilina ye.
kuma ɲɛna merci an tilenni fa n b'an cɛ i tɔgɔ ni jamu n tɔgɔ Masire Dukure. Masire Dugure ok basi tɛ an y'a mɛn ko sotaramatigiw bɛna taa grève la ani transporteurs donc ko commerçants yɛrɛ ko k'u b'u dɛmɛ ko ka grève in kɛ e hakilina ye jumɛn y'a ko la hakililajugu kɔni tɛ ne la diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sigikafɔ dun ni sigikafɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn bɛ se ka kɛ sigikafɔ tɛ se ka kɛ don kelen a se ka kɛ tile fila a se ka kɛ tile saba sigikafɔ fo ka taa f'an ka taa bɛnkan kelen kan an bɛ se ka sigikafɔ kɛ an hakilila min an bɛ se k'o kɛ quoi parce que douanier ka ko dɔ farala dédouanement ɲuman kan parce que nin mɛnna ka fɔ Mali kɔnɔ ko dɔ fara dédouanement kan ni dɔ fara dédouanement ko ne kan an kɔni t'o dɔn a bɛ se ka kɛ tiɲɛ don parce que an tɛna ni minɛ ye an bɛ an ka sanni bɛɛ kɛ Bamakɔ yan i y'a faamu douanier o kɔnɔ ni minnu bɛ na ni minɛn caman ye dugu kɔnɔ wa ni douanier kan ka sigi ka fɔli kɛ e komi nɔgɔya bɛ se ka kɛ anw fana ma cogo min parce que ni dédouanement n'a gɛlɛyara sisan anw mun fana bɛ sanni kɛ kɔnɔna la an fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la komi an bɛna dɔ fɔ sotaromatigiw fana t'a la sotaroma waati dɔ la sotaromatigiw de grève kɛ ko dɔ farala essence prix kan dɔ farala essence prix kan o ye transport kɛ 30 yɔrɔ dɔw ta kɛra 40 minnu tun bɛ 30 olu kɛra 40 minnu tun bɛ 40 olu tun kɛra 50 sisan essence prix jiginna transport prix man jigin sotaromatigiw ma sɔn ka fɛn bɔ man pasi segin a nɔ la ka kɛ 25 ye quoi o kɛra Bamakɔ yan est-ce que y'a faamu sisan dɔ farala piyasi kan sisan olu wulila grève la k'i bɛna sotaroma jɔ i bɛna baara bila quoi est-ce que y'a faamu an kɔni solution kɔni t'o la o bɛ se ka an fana bɛna mun fɔ sotaromatigiw ye o ka transport k'a segin a nɔ la k'a kɛ 25 ye n'i y'a kɛ 25 ye après sisan piyasi mɔgɔw fana an n'olu fana bɛna sigikafɔ kɛ n'an y'olu fana sigikafɔ kɛ olu fana i komi a fɔra le ko du o dun fɔlɔ nun sɔgɔma ni piyasi sara siɲɛ kelen n'i y'a sara siɲɛ kelen i tɛna fɛn sara tile journée bɛɛ kɔnɔ quoi kɔni sisan o nana fɔ ko sisan ko i tɛmɛ o tɛmɛ k'i bɛ dɔ sara quoi an b'a ɲini an ka polisiw fɛ ani an ka piyasiw sandarama minnu sigi piyasi la olu ka sigikafɔ kɛ o bɛ se ka nɔgɔya kɛ sotaromatigiw ye cogo min an fana bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min an kɔni b'o de ɲini i fɛ quoi sallallahu rasuli ala k'an bɛn kan kelen ma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh voilà merci an tilenni fa n b'an tilen i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Daramani Jalo i ka baara ye jumɛn ne bɛ taxi boli ok an y'a mɛn ko sini transporteurs k'u bɛ taa grève la donc mercredi ko sotaramatigiw ni taxiw ko bɛɛ bɛ jɔ butigitigiw ko bɛɛ bɛna jɔ ka sababuya kɛ ko sotarama péage gɛlɛyalen don sisan donc commerçants fana ko k'u bɛ aw dɛmɛ aw ka degun na e hakilinata ye jumɛn ye c'est bien o ka ɲi kɛ o ka ɲi jamana a fɔra ko ka jamana ka tilen mais jamana tɛ se ka tilen nin kan kan dɛ normalement a kun ka nɔgɔ waati min na ne olu nana ko bɛna gɛlɛya wɛrɛ da kan o bɛ jamana kɔnɔdenw futeni de annonceur bɛ yen gitɔrɔnw tɛ ka dilan foyi tɛ ka dilan n'a fɔra ko ka na péage dɔ fana a fara kan hali ni i ye mɔgɔ ta k'a kɛ poste la n'i sera poste la u b'a fɔ i jɔ an bɛ sɔrɔsi da kan transporteur b'o wari fana sara k'aw fara péage fana wari kan a ma nɔgɔn dɛ wari bon transport i bɛ se ka mobili ta passager sisan a bɛ se ka 20,000 na ka taa yanni Kayi cɛ i bɛ se ka 15,000 don fɛn na mobili la mun bɛ t'u bolo n'a fɔra ko a péage ni fɛn dɔ hali ni dafalen don polisiw yɛrɛ ni gendarmew i bɛ don ma diyagoya la i bɛ taa kun fɔ jɔnni ɲɛna n'a fɔra ko ka taa e ka papier dafalen don polisikɛ bɛ bin ka sa argument foyi t'a la foire dɛ fɛn tɛ e bɛ hali mobili kura sa sisan yanni i ka bɔ usine na i bɛ taa sɔrɔ a foire an bɔ dɔ bɛ tigɛ fɛn a kan ka fɔ de karisa nin k'a la i ka taa san ka na dɔn i b'a bila ka taa mais infraction déjà consommée bon transport a bɛ ka gɛlɛya maliyɛn de bɛɛ ma normalement 24 heures de kun don e nana se su ko ni dugusajɛ ko e bɛna o changer i b'a dɔn a b'a fɔ mɔgɔw ye de bɛɛ t'a kalama
an b'an ka disposition ta n'a a ko k'a b'a kɛ aller retour 400 a bɛ se k'a fɔ 200 kun don an b'a kɛ aller retour 100 a b'a nɔ la o maintenant aw nana yɛlɛ sanfɛ o kumana an tɛ bɛn kan ko a b'an bila sulu kɔnɔ ko a b'an bila sulu kɔnɔ k'an b'a gɛn ka don n bɛ mun fɔ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ kalannenw de bɛ ka mɔgɔ kalanbaliw faga an b'a ko Maliko tɛ dɛ n'a fɔra ko Maliko an kan ka nɔgɔya ɲɔgɔn ma de mais n'a fɔra ko Maliko k'a gɛlɛya o tɛ Maliko dɛ o ye taɲini de n'a dun fɔra ko bɛɛ ka taɲini dugumamɔgɔw olu b'u taɲini sanfɛmɔgɔw b'u taɲini mais Ala de bɛ ni Ala ko k'a b'a taɲini don o don a b'a bɛɛ alaki an tɛ tile la bi ko funteni min na bɔ wa o tɛ Ala de don Ala ko de don o de bɛ n fɛ ka fɔ a ye. Merci kuma ɲɛna. K'an ka syndicat an'an ka commerçants ɲininka sisan u y'u ka jaabi fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko olu ta ye grève min ye ko a b'u péage ko de kan ko ka grève péage ko de kan ayiwa an b'a fɔ ɲɛna ko faamaw ko hali bi k'aw ka nɔgɔya kɛ cogo min na pour que an ka ba Maliba a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na kanubagaw an y'o de fɔ anw bɛ aw de kama aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.